an ye vocal sɔrɔ miniti 3 ni dɔɔni Amadu Kunfa ka vocal min kɔnɔna la Amadu Kunfa b'a fɔ ko Cɔrnɔ ka segin tɔgɔ da Cɔrnɔ Adi Tal Adi Amadu Tal n'o ye fɛn min ye Talilakaw yɛrɛ bɔnna bilibili an b'a fɔ a Afizini kuranɛ don a bɛ bɔra Jamijana kun bɔra k'a fɔ k'a taara ka ziyara kɛ de la i b'a ye k'a fɔ u y'a enlevé Amadu Kunfa ye communiqué kɛ vocal la a yira k'a fɔ ko Cɔrnɔ Amadu Tal k'a sara ale ka mɔgɔw bolo k'u setɔ n'a ye ale ma k'a sara donc k'ale tun bɛna kiiri k'a ye janfa min ta ka silamɛya sɛgɛrɛ ko ka baara kɛ ni Mali silamɛw ye Mali sɔrɔsiw ye donc k'ale tun bɛna kɛ o la k'a fɔ mɔgɔw ye ne mana mɔgɔ kalannenw ye ka nin vidéo façon partager ne bɛ jigila misɛnya ne ye Mali kunnafonidila dɔ ye ka nin partager ne y'u lajɛ a vocal ka partager bɛ k'a fɔ k'a da la k'a fɔ ko cɛkɔrɔba sara ne y'u lajɛ a ye n jigila misɛnya kunnafoniko la Mali kɔnɔ quoi a ye n jigila misɛnya kunnafoniko la comment se fait-il que Amadu Kunfa yɛrɛ tɛ balo la kosɛbɛ Amadu Kunfa yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na ko bi Amadu Kunfa dɔ bɛ k'a fɔ k'a ye Amadu Kunfa taamasiyɛn Amadu Kunfa ka numéro 2 n'o ye Musa Lifa Jalo ye ale yɛrɛ sara o sara il y a même pas il y a 2 semaines o sara Amadu Kunfa bɛ se ka vocal bila cogo di ko fɛn min an ka nin seko belebele ye n'o ye Cɔrnɔ Amadu Tal ye ko o sara a ma daluwa di a ma photo di a ma foyi foyi di parce que Amadu Kunfa bɛ ka nin kɛ walasa ka maa minnu bɛ tugu a kɔ k'olu ka danaya sabati parce que mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka Amadu Kunfa yɛrɛ ka tɔnden caman bɛ ka yɛrɛ ɲininka e yɛrɛ dogolen don i ka adhésion est-ce que b'a kalama o b'a la ka sa kɛlɛkɛci an ka mɔgɔw b'a la ka minɛ o b'a la ka sa nin kalo kelen kɔnɔna la Mali armée ye min faga terroriste la ka ca ni 1000 Burkina ye min faga la ka ca ni 1000 donc an ɲɛ b'a la k'a fɔ confiance pɛrɛdilen don walasa k'a ka confiance gagner a bɛ bɔ ka nin kuma fɔ Amadu Kunfa yɛrɛ tɛ cɛkɔrɔba in yɔrɔ dɔn a t'a yɔrɔ dɔn kuma tɛ k'a fɔ k'a sara Amadu Kunfa ko k'ale ka mɔgɔw kɛtɔ ko enlevé ko bali y'a sɔrɔ ça c'est pas vrai Amadu Kunfa ka mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ye cɛkɔrɔba enlevé u nana n'a ye ka na i kunda ɲɔnɔ sira kan ka tila ka bifureke ka yɛlɛ ka taa jigin ni nara ye k'i kunda Moritani kan balinɔ kelen tɛ yen maintenant u ye poste dévié poste bɛ à droite u ye poste dévié ka jigin groupe min y'a revendiqué o yɛrɛ tɛ Amadu Kunfa ka tɔnden donc Amadu Kunfa bɛ nin fɔ c'est pour se faire maintenant un leadership Amadu Kunfa yɛrɛ daluwa tɛ mɔgɔ si bolo ko Amadu Kunfa bɛ balolen Amadu Kunfa daluwa tɛ mɔgɔ si bolo ko Amadu Kunfa bɛ balolen c'est pour regagner la confiance doctrine ko de ye ko in ye quoi parce que hali Amadu Kunfa ko n'a fɔra ko Amadu Kunfa sara bi a bɛ mɔgɔw la désœuvrer terrain sanfɛ a bɛ mɔgɔw la désemparer terrain sanfɛ mɔgɔ minnu bɛ da la ni mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛlɛ in kɔnɔ n'u bɛ ka wari minɛ mɔgɔw tɔgɔ la dɔw kelen ka taa accord signer parce que terrorisme bɛ yɔrɔ min na ko bi u bɛ ka taa wari minɛ dugumɔgɔw de la ko accord jagaw ni fɛn u bɛ ka balo donc dɔw tɛ fɛ ka dabila yɛrɛ o de Amadu Kunfa sa o kuma fɔ ko non ko prévu bɛ yen prévu dan Amadu Kunfa yɛrɛ tɛ ka bɔ vocal min filɛ nin ye dɔ ka authentifier ko Amadu Kunfa mankan an bɛ se ka taa da la tugun an ka nin seko belebele ni maa min y'a fɔ ko nin Afisini kuranɛ in bɛ sa ninnu bolo ta jɔn bɛ da o la a bolo ko mɔgɔ dennin de don wa Ala ka mɔgɔba de don Ala ka mɔgɔ sanuman de don ninnu tɛ se ka foyi kɛ cɛkɔrɔba in na n'a sɔrɔ ko silamɛya ko don mɔgɔ bɛ nin enlevé yan cɛkɔrɔba yɛrɛ ka tɔnden a tun bɛ waati min na a bɛ ka ziyara kɛ a ka mɔgɔ dɔ de bɛ yen o de y'a ka position di nin t'a minɛ ko fɔlɔ ye na Ala barika la foyi tɛ cɛkɔrɔba sɔrɔ parce que nin kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ni groupe cɛkɔrɔba bɛ groupe min bolo négociation na sisan o bɛ taa o groupe mɔgɔw de nɔfɛ sa u ka cɛkɔrɔba d'u ma pour que u ka négociation yɛlɛ c'est une manière de mettre la pression sur le gouvernement a kun filanan tɛ dɔwɛrɛ foyi ye armée bɛ ka poursuite min kɛ ka armée ka poursuite la décourager parce que u bɛ territoire min kan u tɛ se ka don abada Moritani territoire kan base fila wɛrɛ de kɔfɛ parce que n'i ye yɔrɔ jateminɛ ka taa Gogi vers Gogi maintenant base kelen bɛ yen checkpoint kelen bɛ yen bon n'u ye nin kɛ sisan mɔgɔw bɛ surveillance nɔgɔya quoi mɔgɔw ko ah bon cɛkɔrɔba sara Ala ka hinɛ na yɛrɛ mɔgɔw bɛ c'est pour décourager la recherche c'est pour essayer maintenant de minimiser l'efficacité même de la recherche sur le terrain c'est pas fondé daluwa tɛ mɔgɔ si bolo k'a fɔ ko cɛkɔrɔba sara bon ne m'o mɛn mais ne tɛ se ka da la k'a fɔ mɔgɔ min bɛ yen k'a fɔ k'i ye kalan dɔɔni kɛ k'i bɛ se ka da nin kuma façon na cogo di k'a fɔ k'i bɛ t'i jɔ k'a fɔ ko ko Amadu Kunfa est-ce Amadu Kunfa dala ka Amadu Kunfa ye k'i k'a fɔ ko k'a ko nin sara Amadu Kunfa a tɛ Amadu Kunfa yɛrɛ bolo Amadu Kunfa yɛrɛ taara a bɛ yɔrɔ min a ye Amadu Kunfa ka vocal lamɛn Amadu Kunfa ka vocal kɔnɔ a b'a fɔ de k'u setɔ n'a y'ale ma k'a fɔra ale k'a sara sira la ko bali y'a sɔrɔ donc lui-même il n'est même pas sûr que n'a sɔrɔ aw bɛ tila ka tugu kumakan kelen fɔ ceux qui ont fait les arabes du vieux o mɔgɔw yɛrɛ ye jɔn ye fɔlɔ Amadu Kunfa ma revendiqué o Amadu Kunfa ma revendiqué Amadu Kunfa mɔgɔ minnu y'a revendiqué olu bɛ yen groupe min y'a revendiqué n tɛna n da don o la olu bɛ yen donc mɔgɔw ka bɔ nin ko kɔnɔ Mali kunnafonidila paresse b'an na dɔɔni quoi i mana bɛn ni fɛn min ye dɔrɔn i b'o ta dɔrɔn k'o bila ni kunnafoni ye fɛn dɔ ye quoi n'a nana i ma i b'i sigi a réfléchir kunnafoni na de parce que bi terroriste b'an bila an yɛrɛ bɛ terroriste ka promotion kɛ terroriste bɛ an yɛrɛ bila an yɛrɛ bɛ ka terroriste ka baara kɛ
parce que mais Abiou qu'on a que Telusu va faire fois Yoro Chini font on va partager. Telusu va faire blanc rêver. C'est nous-mêmes qui contribuons à à vulgariser l'air, à faire la promotion de leur communication. Ni Telusu va pas jeter même au Kema Sababa. Até mais on rêve Telusu makan on rêve Amadou Koumfa makanta kabla jaman la gauche là de ni kera tane Emania Amadou Koumfa bon dalwa kelenga fo ko chokora sala. Amadou Koumfa mana dalwa so ko chokora ça a publié. Bon mana dugu no ba publier contenu ni mo ba façon c'est pour gagner la confiance kay rafo olu fena mo chama bala kasa parce que Amadou Koumfa le leader chama bala kasa. Donc c'est une manière qu'a fait OK ou va leader ou fera en fait ou va mo do mine ou va mo do sarabu. Vocal là bana Amadou Koumfa be mo fo. Ko mo shi kana sa ko kuma info ibli ka sara ka ban. Ka fe be mi. Donc on a bloqué nos mots de nous vocal intelligence artificielle nous dit qu'à monter câble on a continué de regarder ni fait wa toroba te abara na materusi nani mo fa ati na ma leader duru fa ka shibonte on ambi ni me yoro mina utu bete we mate do de kam c'est une manière maintenant quand on a besoin tasro ou be yoro mi yara la ba kama armée ou ayiba tasro armée bo zone donc nous nous communiquer bladro armée be boin ka replier donc de bon ou be yoro na so courni me so certainement non stratégie de drone d'eau c'est pour libérer. C'est pour libérer maintenant la route. Uniquement c'est ça. Parce que nous, nous sommes engagés dans la recherche à ce niveau de là. Donc nous, nous sommes et le plus parce qu'on dit qu'il y a Sarah, mais on boulot dit que c'est pas vérifié. C'est pas vérifié. Donc nous, nous dit ma chic na dani comment nous na. Amadou Koumfa aller était ballon le commentaire comme ça. Aller salé. Ah, moi je suis le chou qu'on faut trouver comme ça tout. Aya ko mabel jawra baroka ko lamé bago wu ye familial soro ko la an bɛ taga an ka thème filanan na n'o ye Faransi Emmanuel Macron k'ale bɔra ko ka bilasi dɔ kɛ ka kɛɲɛ ni u yɛrɛ ka wuli ka jɔ ye farafinna kɔnɔna na ko mabel jawra i y'a ka lase mais i bɛ se ka jumɛn fɔ Macron yalama jumɛn de bɛ a la. Non, souvent aw bɛna interview la ne fɛ i b'a fɔ ko aw tɛ ko jateminɛ wa ou bien hakili ko de b'aw la wa ne t'a dɔn parce que aw bɛ question dɔw poser ne kun ne de bɛ n yɛrɛ ɲininka n kan ka mun de di jaabi ye e kan ka na fɔ ne ma de Abou Mabel e dun y'a fɔ ko Mako Faransi basi gagné ko galon kuma do ko mise en scène di aw ni ne ka interview laban na radio bawlena ne ko aw ma ngo galon do ne ko aw ma ngo galon do ngo Faransi basi tagali ke do ko la France n'a pas le moyen d'atteindre ses bases ngani président de Benin do aka ngo Benin do aka ayen gain aka na ko ne tara nyerema note o mala ka bonema aujourd'hui la France a perdu plus de 100 avions plus de 20 000 mitrailleuses ay armes lourdes perdues. Pour ça, nous avons dit français 340 qui a marqué qui a sangadi terrorisme vers le Niger. Pour ça, nous avons dit avec le ONG qui a fondé fait. Maintenant, fonds spéciaux nous français qui doit faire nous y a parce que nous fonds spéciaux nous avec nous donner la armée. Aujourd'hui, la France n'a pas le moyen d'atteindre ses bases militaires en Afrique. Donc, on est présent Benakani, Bazou a fermé, Bazou a la drogue nous a chargé là. Bazou a fermé. Ils sont en train maintenant de changer la stratégie, mais l'objectif est le même. Francis sera sous le Tataroshi. Galondo, Tataroshi. Alassane de comment il faut Alassane, il dit Alassane c'est un vrai comédien. Alassane c'est que Français est là. Ami Français le Alassane sont Alassane de au président. Alassane ne fait jamais confiance à l'armée ivoirienne. Alassane dit bien français. Tu sais que Galondo, quand on aime Bima, mais le camp de la canton Bima a vu qu'on a qu'à papier de français de Bolo. C'est une base qui le territoire appartient à la France. C'est un titre foncier de la France qui appartient à la France. Il y a un débat qui a été la Côte d'Ivoire, l'autorité ivoirienne ne peut même pas fermer cette base-là. C'est un titre qui appartient, c'est un titre foncier qui est propre à la France. C'est un patrimoine de la France. Beaucoup de Bourgogne ont dit à ce moment le territoire, l'ambassade de Togo en France, à la lade. Alassane y est fait c'est une base qui est installée depuis 1978. C'est plus qu'un village. Ne c'est pas vrai, c'est de changer la posture. Ça veut dire quoi? Au lieu de sur Francis sur sous, quand on a beaucoup Francis quand flène, ou bien quand on a les macadis, Francis sur sous de toi. Parce que ce qui est hostile au peuple africain, on a beaucoup Francis base militaire flène. On est qu'à du frappé donc Jean-Marie Bokele m'a proposé Macron. Après Macron, quand toi il a Macron, on est à base française, à base tel pays, base africaine, base malienne, base tant. Ou quand toi du vraiment, mais Francis soit sous de toi, c'est ça. Macron comment on va dessous la main. Pour lui il est poli, parce qu'il a demandé la reconnaissance de la présence des militaires français.
sur le territoire africain. Pour lui, les poliers, c'est la raison pour laquelle il y a un poluchi ou un réforme. Toi, tu parles de politesse. Pour lui, les polies, moi, je dis mais moi, il y a barka de ASI là. Wallahi, Allah ka barka de ASI présent. Bien, on boit ni la gauche ni bolo quoi. Faut la ni mot content que me font la présent bédema. Ni la gauche comment. On boit la voix français armée gay. Français est pour la caméra les gains. Quand Bena Kane ko ka aller ka présenter et reconnaître. Quand le pourquoi arrête à boire, parce que lui il est poli, il n'est pas, il est poli, lui il respecte maintenant son peuple, il ne veut pas mentir à son peuple. Mais aïe galon tigé là où dit, aïe galon tigé de mon adouni. Eh français, c'est là où d'accord quand tu es tout. Allez c'est là où carré quoi. C'est là où vous créez ma séquence à moi. Ah où vous avez demandé la fermeture des bases françaises. Français comme vous n'avez pas demandé des. Quand lui il est poli, quand il a maralé nous. Parce que moi malama il va faire sauver. C'est très important. Il va que l'Afrique a besoin d'éducation. L'Afrique présente une chambre de éduquer. Macron comment bide? Kou mala maradi kou de tout bouga jamana janfata. Ou mala marado tout bouga jamana blaga boloka. Quand il a maralendo, on dit à toi aller au kou kale tuer. Donc au lieu de France ka war blakana. Kanaka sur sous entretien. Non, c'est l'état d'accueil même. Jamana mounou sur sous nous sur lebna sur sous nous en charge. Pourquoi Waru français armée grand sang mais minam doit en faire nia doit contre la akatani 200 milliards par an. Francis soit sur katanga segi niko bikibe visa kula Francis soit sur na en fait tout na nanga so kata Francis fait Francis soit sur be donner minam ni ki ba douane calculer c'est plus de 200 milliards par an. C'est que la France coûte cher à l'Afrique. Francis veut donc avoir une fille. Francis, chaque fin du mois, Francis sur le changement de Gaza, c'est plus de 2000 militaires. Chaque fin du mois, on avait dit d'atteindre. On veut donner 1 million. On veut donner 100 000. On veut faire 1 000, c'est trop. Francis, avion fait maintenant, on dit, attends, on va s'en rendre compte. Donc aujourd'hui, Francis, Macron, c'est le président Bédoué. Pourquoi c'est le président Bédoué. Francis, pourquoi quand j'ai demandé la réorganisation de la présence française, des militaires français en Afrique. Quand nous benakani. Tandis que notre discours que la peuplé, quand garantit comme si c'est bien maintenant de votre propre souveraineté. Il ne faut avoir souveraineté de France au côté. C'est pour cela que toi, tu vas au rien qu'à boni farafin fait. Moi, président Béran a démissionné. Bon, ASI Banan Dema. ASI. Ni ASI, à la barca de ASI, la domodo ni do. ASI président moi son Dema. Et puis la France parle de politesse. Macron dit que lui, il est poli. Qu'il y a que aller dans un embout, parce que lui, il est poli. Ah ouais, faux. Donc quand tu es poli, face à qui? Face à un impoli. Alors qu'on est lui, il est poli. Donc je ne sais pas maintenant, à nous, nous, il est impoli. Ne m'a fait aller de affaire. Mais quand tu as discours là. Bon, mais alors ça n'y a pas un discours pour nous. Pour les adapter, mais nous on fait de façon concertée. Pour Francis soit sous Kataka, les gars sont sous lui, il militaire le coup, mais c'est pour moi aussi. Tu sais que France a décidé Fiman Kachaka armée comme Légion française. Donc légionnaire fin pays Fiman on est dans intervention en Afrique désormais. Ça veut il n'est plus posé. C'est venu rapport qu'on a rapport copie bium. Comme j'en ai demandé moi au journal de manga publié. Son rapport qu'on a là France va il a folie. Rapport qu'on a il a fort. Kuma bef sur si diamant ko to kana Afrique à l'Afrique on nyele à l'Afrique on a dimi à to ka fo ko ni base in to d'aller fragile la base française c'est un mot qui est hostile même au peuple africain au lieu butoro donc avec to do fallait au lieu de aka sur si diamant blakana comme une noir ka tanga armée kono avec légionnaire blakana donc bengara ndeka mais Francis sur fu be to à toala France opération de toi là naka nga coup d'état minga de toi là naka nga ta tirusumu api apta toi là mais toi bu djema ne kan dali na doya comme fimon au charanga armée kono en bas au black ta intervention en Afrique c'est encore une autre institut contre nous le peuple africain c'est veut dire que vous êtes trop nombreux dans nos institutions donc moi c'est pour apporter un démenti formel et réel aux propos quand même de nos différents de nos chefs de chef d'état mon boraka kuma à présent beka beka l'autre Macron de côté ko à l'air de koko ale ka présidence reconnaissée ka kan to yelama ka so su ka tableau yelama mais sur bazu betene o da to ne ko bema ngo mo mo discours la ngo kalo ngo muna France na domina les clauses secrètes de l'accord de militaire entre la France et l'Afrique mais la clause sécrétifiée contrat Folo c'est en 1964 contrat Fana c'est en 1982 contrat Savana c'est en 1988 a clause sécrétive be konna la bekata la officier fin kalangue officier fait formation de français ni la formation là il est français déjà c'est la nouvelle français service de renseignement il est engagement signe
o engagement kɔnɔna la a b'a kɔnɔ ko ni faransi ka intérêt nana i ka jamana sanfɛ k'i bɛ faransi ka intérêt de servir o kɔrɔ ni faransi ka coup d'état k'i ka jamana sanfɛ i bɛ coup d'état kɛ o de y'a to o président fɔlɔ bɛɛ de ye coup d'état k'u ka président na mɔgɔ mun ye coup d'état kɛ en Afrique u bɛɛ y'u ka formation kɛ faransi de la France a un répertoire de tous les officiers qui ont reçu des formations civilières mɔgɔ mun ye formation kɛ faransi territoire sanfɛ a b'a bolo wa i bɛ engagement in signé de a officier fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛ k'i kɔlɔsi n'a ye kalan kɛ faransi i faraja la dɛ mun y'a kɛ faransi ma se ka Thomas Sankara mun y'a kɛ Thomas Sankara échappé Thomas ma ka formation supérieure kɛ faransi la formation d'officier Thomas ka formation kɛ Madagascar de ma fili mɔgɔ bɛ se k'a bila commentaire la ka nakile quoi mais Thomas ka formation kɛ Madagascar c'est donc pour laquelle Thomas mɔgɔ foyi tɛ faransi la Thomas Sankara kelen kelen min tɔgɔ bɔlen don officier fɛn fɛn ka formation kɛ faransi en 1960 ka daminɛ 70 la ka na bila fo 80 a bɛɛ coup d'état ka président na tous les militaires fɛn fɛn ka formation kɛ Paris France a bɛɛ coup d'état kɛ parti de 71 72 73 74 la France a orchestré 16 coups d'état en Afrique pour son intérêt de 70 à 88 ni donc o de clause secrète tun bɛ faransi ni africain jamanaw cɛ mais faransiya ye sisan o clause ninnu ni o accord minnu bɛ yen o de bɛ ka yɛlɛma africain ɲɛ b'a la ka yɛlɛ halalaw bɛ ka nalen yɛlɛ wolow bɛ ka nalen i m'a ye faransi ni cɛkɔrɔba ninnu de bɛ baara la Alassane Dramane Ouattara de Paul cɛ tɔgɔ ye di Cameroun président ani Paul des vieux des gens qui sont boulimiques du pouvoir sinon jeunes si tɛ faransi ka giron kɔnɔ tun jeunes si bɛɛ ɲɛ yɛlɛnna donc faransi mɔgɔ bɛ nin président cɛkɔrɔba ninnu de la c'est pour laquelle ala Alassane ka 4e mandat je ne suis pas sûr a tɛ bɔ a tɛ bɔ non a fɔ mun na parce que n'i ye faransi n bɛ n dama siyɛn k'o fɔ ivoirien ye faransi ka rapport dɔ nana kɔsa in na même pas 4 jours u ka rapport kɔnɔna la et la question a été évoquée par Marine Le Pen. Marine Le Pen y'a fait Macron. Mais comment les filles, mais quand vérifier. Bon, comme a vérifié, c'est oui. Ayato, wati be tient d'âme. Marine Le Pen a été très claire pour Macron. Elle sent déjà une autorité militaire en Côte d'Ivoire. Vous regardez vous perdu. Nous, il y a 4e mandat qui est Côte d'Ivoire. Ni Alassane Fene Bina. France de Côte d'Ivoire perdu. Parce que Bibina, les Chinois et les Russes sont prêts. Ka moyen de dugu ni mɔgɔ ko bi ka fɔ seba kalama k'i bɛ wuli k'i jɔ Côte d'Ivoire dugu wɛrɛ bɛ sɔrɔ k'i dɛmɛ contre la France parce que France ka intérêt bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a b'i kunna ko a bɛ ka menacé par les asiatiques tous les pays en voie de développement bɛɛ bɛ ka fara ɲɔgɔn kan France ka intérêt menacé en Afrique donc ni Alassane ka 4e mandat c'est une menace et puis ni autorité militaire dɔ sigira Côte d'Ivoire kɔnɔ k'a bɛ kɛ gɛlɛya ye donc Alassane ka candidature ko ye filan filan ye Alassane kɔni y'a bɔ a da mais est-ce que a bɛ kɛ wa nin ye Marine Le Pen kumakan ye a ye a ka parti mɔgɔ yɛrɛ k'u y'a laɲini k'a ka kɛ candidat voilà bon nin ye Marine Le Pen yɛrɛ kumakan ye k'a fɔ Macron k'u k'u farati ça fait kuma bɛ ka mɔgɔw imposer africains kan n'a tigi binna don o don o ye dugu pɛrɛlen ka bɔ an bolo parce que olu de u k'u ɲɛsin fɛn fɛn ma u bɛ rythme kɛ ni faransi de cɛ donc Alassane ka segin a balimaw ma Alassane ka segin farafinw ma Alassane tɛ foyi sɔrɔ farafin fɛ jɛla ni nimisa tɛ hali n'a ye san 100 ka faransi sɛbɛn a bɛ nimisa et Blaise bɛ cogo di bi France bɛ ka Blaise jɛ visa la bi France bɛ ka filɛ Blaise balimaw jɛ visa la bi juste pour aller se faire soigner Blaise tɛ se ka visa sɔrɔ bi donc ni France y'i utiliser ni nafa mana fudu a ka se ka frère ma a tɛ foyi sɔrɔ fɔlɔ a bɛ si min na bi 82 ans a k'a bila kunna ko kɛlɛ bɛ ban ka sɔrɔ se t'a ye wa ala sɔnna kɛlɛ bɛ ban France darimɛ banna farafinna kɔnɔ walayi bilayi ka l'o kan mɔgɔ si se t'o la dugu o dugu kelen bɛ k'i tɛgɛ don France kɔnɔ tila la donc Macron discours mun kalan c'est pour mettre en nu et apporter un démenti au communiqué de nos chefs de l'État. C'est là où le président Mouni est fin calan. Afrique de l'Ouest, le président Mouni est fin calan plutôt. A bien fait. Nous, quand même, ça va France Diaby au Kra Tchadi. Tchadi de communiquer bladi. Tchadi président ça va France Diaby. Quand a blakuna, quand il est à demain, quand on est demain, ko Tchadi ka révolution du tout est français. Tchadi doro, c'est là où le président Simon Sera France Diaby follow. Achi. Bekata la dit. Voilà. Aya ko Mabel Diawara ali bi am to ko volume do tigelen de ko volume do tigelen no ko volume tigelen ay volume le voilà taro volume kelen do ma chama balaka ko volume ma okay malula mo do ba ko volume tigelen no alors ko ka fi ali bi ko ba téléphone la ko ka télé la je ah ok sinon ma chama ba mbla fi la mais téléphone fa am ay rabe déwouté ka ba nga ci mula bu Mabel Diawara Alassane ka la sina ma chama ko est-ce que atika raison di ASMA ba sabu ko AS jamana ñemako u ye faransi gɛnni bolo da a mɛnna ko faransi ka bɔ aw ka jamanaw kɔnɔna na ko ni Alassane fana bɔra ka nin fɔ qu'est-ce que carrément raison di AES jamanadenw ma wa non a ma raison di i b'a dɔn foyi mɔdenya tɛ africain président na hali ni faransi sigira k'u neni a tɛ foyi tiɲɛ u ye l'essentiel ka to pouvoir la dɔrɔn tu sais que ninnu tɛ jo di AES ma fo ka tiɲɛ u ye hali ni Macron kuma wɛrɛ fɔ min tɛ nin a t'u la décourager quoi non a tɛ foyi tiɲɛ u ye Alassane ni fɛn Macron bɔra ka fɛn fɛn fɔ ko ka jo di AES ma de a don ta b'o ta ninnu t'a fɔ a bara ko AES jo don
donc an ka b'o kɔnɔ quoi et puis ninnu ka an yɛrɛ joli o t'anw ɲɛ sira la an ka jamana de b'anw ɲɛ sira la an ka jamana kungo de b'anw ɲɛ sira an ka jamana fɛn de b'anw ɲɛ sira la n bɛ min fɔ a ye dɔrɔn en tant que i ni mɔgɔ tɛ jabara a tɛ ka n'i ka souveraineté reconnue Assimi ye kuma kelen fɔ o de don quoi i ni mɔgɔ si kana jɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ min b'e ka souveraineté reconnue donc aujourd'hui CEDEAO kan k'a yɛrɛ faga de quoi c'est CEDEAO kan k'a dɔn bi k'a kɛra ɲugutɔn fɛn ye quoi a ka peuple ɲɛkɔrɔ Macron non Macron ye kuma bon lui il est poli lui il est très poli ale bɛ ka jamana intérêt respecté ok aya ko Mabel Jawara an bɛ taa Guinée bi sɔgɔmada na an wulila ka kunnafoniya min sɔrɔ Guinée kan a kunnafoniya man di o manifestation a kɔni kun dɔgɔdalen don a mɛnna u ka politiciens n'u ka association olu kɔni bɛ manifestation in boloda ka bɛn ni bi dɔ ye n'o ye le 6 janvier k'u bɛna bɔliba kɛ bi kɔni an y'a mɛn k'a fɔ ko a manifestation ka empêchera wa fɛnɛ ko mɔgɔ kelen sara a la fɛnɛ tuguni Mabel Jawara komi bɛ Mamadi Dala nin wagati la e bɛ se ka jumɛn fɔ Mamadi ye yalama kan ka se ka jumɛn kɛ pour que ninnu bɛ se ka éviter su bɔta kana caya fɛnɛ Musa ka ɲininkali ɲɛna ne bɛ conseil min di Mamadi Doumbouya ma le général Mamadi Doumbouya ma Guinée ni Mali bɛɛ ye kelen quoi i b'a dɔn k'Ala ye dugu dɔw de dan k'u ka destin kɛ kelen quoi Guinée Mali Burkina Côte d'Ivoire ani Niger i b'a dɔn ko an ka fɛn bɛɛ bɔ yen nin dugu saba i bɛ siya kelen sɔrɔ a bɛ nin dugu saba bɛɛ kɔnɔ ça veut différence foyi tɛ Guinée ni Malien cɛ ne bɛ conseil min di général Mamadi Doumbouya ma a ka boli donna ka na don AES la ça veut dire a ka demande ni Mamadi Doumbouya bɛ ne kumakan mɛn n'a bɛ fɛ a ka sauver a ka déclaration kalan sini bɛɛ a ka courage ta a ka déclaration kalan sini bɛɛ k'a fɔ ko Guinée bɛ don AES la o bɛ se ka nin ban o bɛ nin ban pewu Guinéenw bɛ ka wuli ka min kɛ dɔwɛrɛ tɛ c'est pour faire a tɛ na ma YouTube kɛ ni français fu de don en tant que a ma bɔ France kɔnɔ wala ko k'a ye France lagosi a n'a dɛmɛbaga bɛɛ de Ala de kumara kan depuis maliyɛnw ka taa vérifier depuis don min na Charlie Hebdo kɛra n'u ye Alakira Mahamadu sallallahu alaihi wa sallam n'o dɛsɛnna France Ala ye France bɔ carte kan wa France bɛ kumasuli de sɔrɔ ni Mamadi Doumbouya bɛ se a ka déclaration kɛ dès demain a ka coopération rupture dénoncée 6 mois a k'o di a ka taa Irisiw ka ambassade la a ka taa yen nɔfɛ a ka taa accord de défense signé joona ani Irisiw cɛ a ka AES donni déclaration kɛ n'a ni Mamadi ka fanga ma sauver k'a fɔ ma tu nin dɔrɔn de bɛ Mamadi sauver nin dɔrɔn de bɛ Mamadi sauver a k'a bila kunna a ka bɔ ka yafa deli peuple guinéen fɛ bon peuple guinéen ne de kun sumayara a bɛ yafa ma n ye promesse minnu ta retard taara c'est vrai sinon Mamadi Doumbouya bɛ baara la dɛ a ka bɔ a ka déclaration kɛ k'a fɔ ko bon à partir de cet instant a bɛ fɛ ka don AES la a k'a demande publique a ka taa Irisiw ka ambassade la sans n'a tulo bɛ ne mankan na a ka taa accord signé joona u ka élément bila ka na n'o tɛ an bɛ tile 3 sɔrɔ yɔrɔ a bɛ gɛlɛya bolo dɛ mais waati dɔ la mɔgɔ caman kun ko ko force dɔ bɛ ani Guinée cɛ pour que ka se ka AES Guinée tɛ ka kɛlɛ foyi kama non France nana ni force spéciale min ye Guinée kɔsa in na a y'a dogo Guinéenw na donc Guinée autorité militaire bɔra k'a fɔ officiellement ko France ka force spéciale t'ale fɛ tiɲɛ don dɛ Guinée autorité kun t'a kalama o de ma diya France ye parce que la France voulait clandestinement ka don ni Guinée ka na AES déstabiliser et c'est que a y'a ye k'a fɔ ko ka Mamadi Doumbouya bila baara min na a tɛ k'o kɛ donc aujourd'hui c'est un élément à éliminer a t'u ka baara kɛ tugun mɔgɔ minnu ka manifestation kɛ nin Dalen Segu Dalen Diallo ni fɛn na a bɛɛ ye France ka mɔgɔ de ye France ka mɔgɔ ye Mamadi Doumbouya cogo min na France ka mɔgɔ i b'a dɔn France ka problème ye fɛn dɔ de quoi opposition faramajori ka France ka mɔgɔ b'a bɛɛ kɔfɛ mɔgɔ m'o de faamuya Afrique kɔnɔna la quoi Afrique politicien m'o de faamuya quoi i bɛ opposition caman min ye k'u bɛ wuli ka kari kɔnɔna minɛ France b'a la dɛ France b'a kɔfɛ i bɛ majorité min fana k'a bɛ gazi ci France ka mɔgɔw b'a kɔfɛ donc au cas où i binna la France ne perd jamais Afrique président m'o de faamuya n'a bɛ se k'a bɛ ne ka kuma mɛn a ka déclaration kɛ su in na bɛɛ a k'a fɔ k'a bɛ don AES la sini bɛɛ a ka accord de défense dénoncé ani France cɛ ka 6 mois d'u ma u ka taa o tilekan kelen sini bɛɛ k'a sɔrɔ a bɛ Irisiw ka ambassade la k'a fɔ Irisiw ɲɛna k'u ka élément 200 éléments bila ka na a ka force a ka sécurité kama a bɛ i b'a kalama k'a bɛ kow yɛlɛma sansan wa Guinéenw bɛ sɔn a ye Guinéenw tɛ mɔgɔ jugu ye koyi Guinéenw b'u ka jamana ka taa ɲɛ de fɛ n ko Guinée i bɛ dumuni de kɛ a bɛ falen malokisɛ min bɛ bin a bɛ falen tellement que Ala ye barika don dugukolo in na c'est vrai Ala ma dugu sɔn dugukolo la ka Guinée bɔ quoi Guinée Mali sutura sira bɛɛ fɛ Sénégal hali Sénégal ka anw gɛn en 1960 ka portugais da anw ma Guinée de y'a kɛ Guinée ka gɛlɛya man kan anw ka kunna wuli abada donc quelles qu'en soient les raisons on doit soutenir la Guinée Guinée y'an dɔ de ye quoi anw tɛ fitinɛ fɛ Guinée an b'a ɲini Ala ka Guinéenw bɛɛ a la mais Mamadi Doumbouya ka bɔ ka AES adhésion déclaré solennellement a bɛ lafiya sisan barika bɛ AES la dɛ n'i donna AES la dɔrɔn Ala b'i sutura awɔ kana siga donc n bɛ se k'o conseil de d'a ma. ok Jawo ye ɲininkali laban an ka bɔ nin kɔnɔna na n'o ye an ka général d'armée Assimi Goïta ale ka
invitation. Boubou, en sera question là-bas, Ghana président kura n'o ye Dramani ale délégation spéciale bila ka na Assimi Goïta fɛ ko a b'a laɲini a fɛ fɛn min y'a ka investissé n'a kan ka kɛ sini le 7 janvier ko Assimi ka y'a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Assimi min n'ale ye Mali président ye bi ani AES fɛnɛ président a kuma kɔni diyara kosɛbɛ population bɔra k'u hakili di AES jamana kɔnɔ k'a yira k'a fɔ ko piège bɛ nin ko la ko ni ɲɔgɔnna kɛra Samuel Dola CEDEAO mɔgɔw fɛ ko Assimi kana taa e bɛ mun fɔ a ko la Boubou Mabel Jawara? mɔgɔw ma min faamuya quoi faut que ne ka kuma expliquer mɔgɔw ye dɔɔni parce que ne fɔlɔ de bɔra ni information ye k'a kɛ n ka TikTok kan invitation min kɛra nin Assimi dɔrɔn ma invité koyi AES président bɛɛ ka invitation kɛra de façon individuelle invitation kelen in cira Tiani ma invitation kelen in cira i y'a faamuya ba la fɛn min capitaine Ibe ma mais AES y'a yira Ghana président na k'olu ye kelen de au lieu de i ka AES dugu bɛɛ invité kelen kelen i kun ka lettre ci AES de ma les gens pensent que Guinée AES Ghana AES est reconnu. Non, Ghana a AES est clé. Moi je fais que AES il est désormais Assimi de AES présent. Il est lettre clé de ti AES Bema. À qui AES présent est informé. Au delà tout quoi AES présent quoi à la barka doula. Yo ko le kem ngoshima datimini. Invitation nale, invitation ci Tiani ma kati Assimi ma kati fema. AES a ira CEDEAO la kale be falo be bala ko lui kilindi. AES délégation nga représenter ni Ibedi binata. Maintenant, Dougou Tonou, il va pour il va accompagner le Premier ministre de Nata, il va accompagner. Niger, au Premier ministre de Nata. Mali, au Premier ministre en affaires étrangères. Parce qu'en affaires étrangères, des diplomatie finale représentée. Donc, il y a AES affaires étrangères de Kata. Allez, ni en ministre de Mali de l'extérieur. On va attendre. Parce que Mali, on ne accueille pas de réservé IBE. Attends le IBE est le représentant de Assimi. Est-ce que vous comprenez bien? Nous avons AES Kilindi. Il va le cause c'est tellement significatif. AES président pour le baraka quoi. Comme Ghana président il a voulu te Kilindi. A il est très bien Kilindi. Ou il a voulu que le président Kilindi va AES qu'on a kataoulé IBE. Donc IBE de Brata. IBE accompagne le premier ministre en affaires étrangères. Alini et Femi Mali l'extérieur. Mali à table à commune parce que Mali on dit ko ja ko ya ko fou Mali l'extérieur ministre Kata. Donc Mali va ministre ça va des blacata. Donc Ibe de Kata AES représenté. Ibe de Kata comme le représentant de Assimi. Plus maintenant les autres premiers ministres on peut accompagner. Ni le bina l'AES est unie, l'AES est forte, l'AES est bénite, AES est barka doudou. Allah est barka de AES là. Il me dit c'est là où be frafra limna. AES est leçon de dire c'est là où Ghana ma quoi. Ghana ni mo ba on a lettre tidron Assimi ma. Ouais on be quoi. Tu sais que AES est leçon de dire Ghana précisément. Désormais na mo be AES là. Akana ba be mo ko ko kera fa quoi. Ibi limna tasini kata AES ale ni premier ministre tobe ka accompagner kata. Ni ala sona mo dasini o be se bisini. Donc en mettant un avion là, en mettant un fin bella, en fin bella benin, alu ka ji antami. Ah, ma chama ngote. Non. Et puis nous tra fini a fora bego bega gando etegala. Ube songa poison ko la. Tu ka ba ko mare. Il va aussi présent son poison parce que moi boulot poison que courir ni fin de l'observe ko la. Ali te meto ni boulot ma ko la. Ngobeke, ube po ube là pour ko be empoisonné donc be de na gando. Be ibi na gando do ategala be gando ngata. C'est nous te dana mo donc vraiment